O kɔ camancɛ fanga ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta y'a ka jalakura sɔrɔ. Mun dira a ma Général de brigade Sagafuru Gueye fɛ. O kɛlen lajɛ baaraw sunsurila dɔɔni. Camancɛ fanga ɲɛma taara a ka jalakura don ka sɔrɔ ka segin ka na kɛnɛ kɔnɔ. A seginnen ka na baaraw daminɛna kura ye. Général de corps d'armée Maliki Diao, Général de corps d'armée Sadio Kamara, Général de corps d'armée Ismaël Ouagé, ani Général de corps d'armée Modibo Kone. Camancɛ fanga ɲɛma ye olu ka jalakuraw d'u ma. Général de corps d'armée Malik Diao, mes devoirs, Monsieur le Président de la Transition. Général de corps d'armée Sadio Kamara. Nunu kɔfɛ Général de division Abdoulaye Maïga ka fara dɔ farala Général ma 5 minnu ka jala kan. Olu fana y'u ka jalakura sɔrɔ. Olu ye Général de division Daoud Ali Mohamedine, Général de division Abdraman Babi, Général de division Abdoulaye Sissé, Général de division Moussa Mouriba Traoré, ani Général de division Keba Sangare. Lajɛ in baaraw kun cɛra ni bonyamasi